Signene Tour International Cycliste o ye nɛgɛsoboli ye min kɛra ale dugusɛn na lɔgɔkun tɛmɛni Banfora fanfɛ. Nɛgɛsobolila 100 ka bɔ Burkina, Mali ale ni Korowari ani ka kilomètre 143 boli. Nɛgɛsoboli o diyara Mali la, o ka nɛgɛsobolilaba Yaya Jalo ale lo ye ŋaraya sɔrɔ Burkina Faso kɔnɔna na. Fɛn laban yɔrɔ la kɔni kilon sɛbɛ a bɛɛ laban la i b'i jija tolon t'a la hali ni kilon don a laban bɛ kɛ sɛbɛ tolon sɛbɛ ma don n'a gɛrɛsɛgɛ don i gɛrɛsɛgɛ fɛn min na don i b'o sɔrɔ voilà n'olu gɛrɛsɛgɛ b'a la olu b'a sɔrɔ n'an yɛrɛ gɛrɛsɛgɛ b'a la an b'a sɔrɔ mɔgɔ si tɛ si ta minɛ la bɛɛ n'i ka don i y'a sɔrɔ bi kun y'an ka don voilà. Ni nɛgɛsoboli Mali o y'a ta sɔbɛra ani o y'a labɛn fana yan'o ka se Burkina Faso. Jibril Kone lo b'o fɔ an ye min y'o ka degeli karamɔgɔ ye. Alhamdulilayi kurusi a donna anw gɛrɛsɛgɛ la sinon an ka sebaaya tɛ Ala de y'a nɔgɔya an bolo mais de toute façon bon sport tɛ taa préparation kɔ an y'an labɛn a kama en même temps an y'a gagné mais an y'an profiter occasion dɔ de fɛ ka nin gagné n'o tɛ an tɛ se Burukinabew kɔrɔ parce que kunu Burukinabew ye compétition dɔ kɛ donc ils ont fatigué avec la fatigue an y'an profiter occasion fɛ ka nin fana gagné. Ni nɛgɛsoboli a gɛlɛyara ka sigi ka gɛlɛya Korowarikaw ma. Ali Kone o ye Korowari nɛgɛsobolila ye. An nana mɔgɔ 3 a ma nɔgɔ da an ka ja de bɛrɛ ka collectif ka arrivé kɛ an tant mɔgɔ 3 ka na compétition dɔ la c'est pas a ma nɔgɔ anu ma quoi. Mali ka nin nɛgɛsoboli gagné a diyara Mawa Zungurana ye min ni boli ni labɛn. Non njusu ka di ni Mali y'a sɔrɔ Burkina Faso y'a sɔrɔ a diyara n ye kosɛbɛ a kɛra kunkɔrɔta ye a kɛra wasa ye ne yɛrɛ ma a tɛmɛna même Burkina Faso an bɛɛ sigi ɲana a kɛra ɲana a ma kɛ comme a kɛra dogodogonin ko ye. Sidi Bagayogo ye Mali nɛgɛsoboli fédération ɲɛmaa ye a ko nin sababu ye olu ma ka se ka Tour du Mali préparer min sera ka ban. Tour du Bénin la semaine kɔnɔna la an taa Tour du Bénin la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni o équipe caman wololen o kɛnɛ kan donc o fana bɛna an préparer davantage an ka Tour du Mali préparer du 21 au 26. Merci beaucoup. Bi farikolo ɲɛnajɛ cibariyaw bɛ lɔ yan ka bɔ Alidu Wedrago fɛ Bobo Julaso.